Mali den ni su maa minnu bɛ Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkanna ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni su aw sɔgɔlen bɛ nin waati in na M7 Jabara na nin waati in na kunnafoni bulon a dayɛlɛla anw fɛ sani an ka don kunnafoni bulon kɔnɔna na fɛn min ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ o da aw tulo kan. Ka koye ni Mali wolomasiri tabaw ka ɲagariya ye ni o bi kɛ san o san 20 janvier frontière fanga ɲɛma colonel Asimi Goita a ye lase kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma min kɔnɔna na a kumana jamana lakana ko kan fo ka taa se min ye bɛnbaliya min bɛ maliden ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛna walawalali sɔrɔ nin na kunnafoni kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ɲɔgɔndan boloda lɔgɔlimɛtiriw ye minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ lɔgɔliso la min bɛ wele ko Institut des Maîtres dalasurunyala IFM fo ka taa se école normale supérieure ma ni dalasurunyala a bɛ wele ko NSIP olu bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye concours in na o tɛ a bannen fana lɔgɔli karamɔgɔ minnu ye kalan kɛ ka daminɛ san 2029 fo ka taa se san 2020 ma waati min na lɔgɔli karamɔgɔ bɛ baara bilancɛri la ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye ni ɲɔgɔndan kofɔlen in na. Nin waati na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala aw ye i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la ka koye ni Mali wolomasiri tabaw ka ɲagariya ye min bɛ kɛ san o san janvier kalo tile 20 o kadara kɔnɔna na min ye frontière fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita ale kɔni ye lase kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min kɔnɔna na a kumana jamana lakana ko ani bɛnbaliya min bɛ maliden ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma an ka jɛ an ka a ka kumakan ninnu lamɛn. Ɲinan san a gwɛlɛyara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka o ma to min ye Mali ka laɲiniw ye a ma o bila kuma tɛ ka ɲinɛ o kɔ min ye maliden bɛɛ lajɛlen ye n b'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa Mali a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan an kɛn bɛ ni ka jamana k'a bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ min ye Mali kɛlɛcɛw ye u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka Mali a kuma bɔ kabi Mali armée bilala sen kan malidenw ye a laɲini kɛlɛ o kɛlɛ ka kɛ waasa min ye Mali ye k'a yiriwa ni ka sɔrɔ la don a kɔnɔ Mali wolomasiri tabaw wulila k'u jɔ ni ka o jɔyɔrɔ fa o de y'a to san o san janvier kalo tile 20 maliden bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ni ka a ɲɛnamaya ni Mali wolomasiri tabaw tɔgɔ ye ani u ka cɛsiri ye ka d'a kan u tun bɛ malidenw kɛrɛfɛ su ani tile ni ka u lakana u ninkun ani u bolofɛnw Mali kɛlɛcɛw u cɛsirin bɛ kosɛbɛ n'u bɛ kɛlɛ la u tɛ a bila wa u tɛ segi u kɔ min ye u ka laɲini ye u bɛ o kɛ min ye faso ye ka a kuma bɔ a kana to janfan kɔnɔna na jugu o kana se faso la cogo si la o ye Mali wolomasiri bɛɛ lajɛlen ka baara ye o kadara kɔnɔna na Mali wolomasiri tabaw u ka kan ni foli ani bonya ye nin 20 janvier min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye min ye Mali wolomasiri tabaw ani jamana wɛrɛw u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye k'an ka wolomasiri tabaw k'u dege fɛn caman na min ye kɛlɛ o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman waasa hali bi ka dɔ fara u ka dɔnni kan kɛlɛ ale kɔnɔna na wa min ye wolomasiri taba caman ye olu bɛna bila ka taa jamana wɛrɛw kan u ka taa kalan caman kɛ ka na waasa hali bi ka dɔ fara u ka dɔnniw kan an ka laɲini ye maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kan kelen fɔ waasa jamana a ka yiriwa ni ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen sago ye
hali bi an bɛ to wolomasiri tabaw ka ɲagariya kɔnɔna na ɲinanta kɔni bɛ bɛn a san 61 ma min ni a ɲɛnamayara kosɛbɛ place d'armes na kan Sunjata Keyita la Kati min kɔnɔna na min ye furancɛro fanga ɲɛmaa ye a tun bɛ yen fo ka taa se min ye sariyabon tigilamɔgɔ caman ye olu tun bɛ ani gouvernement maa caman an ka kunnafoni ɲina minnu tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye Umaru Koyita ani Fatumata Tarawele an ka jɛ an k'u ka sɔrɔta lamɛn. Ni san 61 san kunbɛn ɲɛnama ka jara kɔnɔ min kɔni kɛra an ka finitigilakaw dagayɔrɔ bɛɛ Kati ni o bɛ wele ko kan Sunjata Keyita baara minnu kɛra a kɔnɔ o bɛ tali kɛ finitigilakaw ka jalasisi kan fo ka taa se fleurs bilali ma min bɛ tali kɛ dépôt des herbes kan ni o kɔni kɛra place des armes na o tɛmɛnen ka bɔ yen fɛn min ye so 4,000 ni o kɔni bɛna jɔ finitigilakaw tɔgɔ la fo ka taa se finitigilaka masaw ma o kɔni biriki fɔlɔ u dara ka sanga ni ɲɛnajɛ in ye min kɛra furancɛro fanga ɲɛmaa fɛ colonel Asimi Koyita. Donc an bɛ armée ka fête la san 61 san 61 ni armée ka fête a diyara maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ k'a fêter parce que maliyɛn bɛɛ sɔnnen bɛ armée ye bibi in na k'a jira k'a fɔ bibi in na armée bɛ kunkɔrɔta la a bɛ sankɔrɔta di la jamana ma donc a y'a ye fana pompiers bɛ défilé la ni pompiers mina minnu ye o y'an ka défilé ko kura cogoya ye sisan n'an bɛ défilé tuma dɔ an n'an ka baarakɛminɛnw bɛ défilé halisa ka jira population na an bɛ yan o kama k'u hakili sigi k'an ka baarakɛminɛn kelen-kelenw fana jira mɔgɔw. An bɛ Alahu Taala fo ka barika ale min kɛra sababu ye ka bidon jira an na n'o y'an ka san 61 anniversaire ye Mali armée naissance cadre la. Distingués invités, nous vous signalons l'arrivée du chef d'état-major général des armées, général de division Oumar Diama, qui sera suivi de la revue de tout. An fana hakili kinigiden do ka taa sibila kɛ an ka mɔgɔ n'u banna maliyɛn fara an dɛmɛbaga minnu nana Mali dugukolo kan an bɛ hakili bila ka taa banbaatɔw kɔw la o furumusow ani denmisɛnninw an bɛ jumɛn fɔ fana ka fara o kan an ka banabaatɔ an tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ parce que olu de jogina fasoko la an bɛ dugawu don olu ye Ala ka nɔgɔya k'u ye an bɛ foli ani tantoli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye olu min kɛra armée jukɔrɔ dundunbaga ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ olu de fana ye anw sinsin yɔrɔ ye. Ni ɲɛnajɛ min ka kɛ waati la waati min an ka finitigilakaw ka wuli ka jɔ o kɔni bonyanen bɛ kosɛbɛ bɛnbaliya wale o kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnfɛla na fo ka taa se a cɛmancɛ bolo ma ɲɛnajɛ in kɔni ma kɛ belebeleba ye nka a kɔni ka kan ka kɛ yaasa ka bonyamasegi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye u niw di ani maa minnu bɛ ka u niw di cɛ fara muso kan yaasa an ka jamana ka olu lakana. An bɛ yan bi kɛnɛ min k'a yɛrɛ ye kɛnɛ don sabula an bɛ armée ka san 61 na u ka o nisɔndiya kɛnɛ de kan donc a ka kan maliyɛn bɛɛ ka ye nin kɛnɛ in kan ni mun se ma se ka yan sɔrɔ olu ka se k'a ye télé la k'a dɔn k'a fɔ ko mun bɛ sanjikɔrɔ wɔsi la an ye walasa an bɛ se ka lafiya ka sunɔgɔ ka wuli an fɛrɛ ma k'an bolofɛnw kɔlɔsi olu ka san 61 na de ye ɲinan ye donc k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u k'u soutenu parce que an bɛ kɛlɛ min na n'a bɛ fɔ a ma ko guerre asymétrique i tɛ jugu dɔn donc jugu bɛ se ka kɛ an yɛrɛ cɛ la donc population k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in ye olu de ka kɛlɛ ye donc n'i y'a ye i ka dugu kɔnɔ i ka togoda la fɛn bɛ ka kɛ ou bien i ye fɛn dɔ ye min ye sigana ko ye i ka gɛrɛ faamaw la k'u informer joona walasa a ko bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na yan'a ka taa ka bolo dan o hukumu kɔnɔ ka président de la république fo le colonel Assimi Goïta ka président du conseil national de transition fo ka premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ fo ka institution bɛɛ fo olu min bɛ baara la su ani tile walasa Mali armée filɛ nin ye ka niveau min sɔrɔ u ka se k'o sɔrɔ. Aw la k'a fɔ nin kɛnɛsigi kɔni sababuya la finitigilaka minnu ni tora kɛlɛdaw la bonyamasegi kɛra u somaw ye ne ka jɔnjɔn ta ka di u ma finitigilaka fatulen ninnu tɔgɔ la.
Ambe doni mina iko bi minye Mali armée koni ye u kembe ka do fara u ka cɛsirika min kembe ka malite bela jele wasa o tɛmɛnen kɔ kabi Mali armée koni bilala sinka Mali kɔnɔ yan nɔ u cɛsirin bɛ kɔsɔbɛ min ye Mali ka ɲɛtaga ye ani malidenw ka lakana ani u bolofɛnw u cɛsirin bɛ nin bɛɛ lajɛlen na nga ɲininkali kɔni bɛ an bolo yala armée yɛrɛ a ka yeta ye jumɛn ye an bɛ waati min na inafɔ bi ni ɲininkali kɔni bɛ jaabi Boubacar Jakite fɛ ni ale ye karamɔgɔ joli ngo la l'Amérique jamana ka kalanso jolena min bɛ wele ko Harvard a bɛ an jaabi an ka jɛ an ka a lamɛn Yusuf Kulubali ale ka kuma galamana k'a fɔ ko anw ye mirindi kelen de ye anw bɛɛ lajɛlen jɛlen don ko kelen de ma anw ye ŋaniya kelen ye laɲini kelen de b'an na an nana ye k'a fɔ ko dɔw nana laɲini wɛrɛw ta yɛlɛma hɔrɔnya nin kɔfɛ o laɲiniw taara wolofɛnw na mun kɛra k'a ɲini ko ka jamana yɛrɛ ci fila ye ka mɔgɔw tila fila ye ka dɔw bila yan fɛ ka dɔw bila yan fɛ nka san damadɔ tɛmɛnen ninnu kɔnɔ an nana faamu fana k'a fɔ ko ja mɔgɔ wɛrɛ minnu b'an kɔfɛ n'olu bɛ k'an nɛgɛ k'an ka fara-fara k'an ka ci k'an k'an bolo tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn bolo o mɔgɔ ninnu t'an si ka hɛrɛ fɛ u b'u yɛrɛ de ɲinina u b'u yɛrɛ de ka hɛrɛ fɛ o fana tɛ ko ye min bɛ bala mɔgɔ la nka o faamuyalen kɔ an fɛ an ka armée de wulilen don k'i jɔ ka d'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ka makɛta fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye jamana ka kelenya sabatili ye ani jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka kɛlɛkɛdenw n'o y'a ka golomasiri tabagaw ye olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye jamana yɛrɛ makankanni ye juguw kana se k'u sago sɔrɔ an kan ani ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya n'a ka dɛnyɛrɛlaya k'o sabati o kɔrɔ ye min ye n'i y'an ka bɛrɛbɛrɛlikɛlaw ta n'o ye politikimɔgɔw ye i b'a sɔrɔ olu bɛ kulu camanw de kɔnɔ nka n'i donna an ka wolomasiri tabagaw ka kan kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko kulu kelen pe de bɛ yen n'o ye Mali makankanni ye ani Mali lakandali ye o kulu dɔrɔn de bɛ yen o la jamanaden bolomada tɛ fɛn wɛrɛ foyi ye jamana kɔnɔ ni an ka wolomasiri tabagaw tɛ n'an ka kɛlɛkɛdenw tɛ n'an sera ka an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan an ka wolomasiri tabagaw bɛ sira min kan nin ye k'u kɔkɔrɔma don walasa jamana in fan bɛɛ lajɛlen ka segin a yɛrɛ ma jamana in ka kɛ an ta ye tuguni o de ye baara ye bɛɛ lajɛlen ni dalen don min kan bi bɛɛ nata bɛ min kan bi o dun sira fɛ an y'a ye k'a fɔ ko kɔsa in na an ka wolomasiri tabagaw u bɛ ka kɛnɛ minɛ u ye juguw yɛrɛ gɛn mɔgɔ minnu tun murutira mɔgɔ minnu tun kɛra bagabagalikɛlaw ye ani minnu tun ye fagali jugu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ caman bolila ka taa dafɛ jamanaw la o kɔrɔ ye min ye k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabagaw bɛ ka jɔyɔrɔ min fa nin ye bi a ye jamanaden bɛɛ dusu wasa a ye jamanaden bɛɛ nimisi wasa wa hali farafinden tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka waso ni Mali ye bi ka sababu kɛ an ka wolomasiri tabagaw ka baara ye o tuma o de kɔni ye an hakilina ye an dalen b'a la fana o baara in a bɛna jamana segin a yɛrɛ ma a bɛna jamanadenw ka danaya u ka fanga la a bɛna o kurakuraya a bɛna jamana yɛrɛ fana ka mantureya n'o y'an ka dignité ye farafinna bɛɛ lajɛlen ye min yɛrɛ ko ni Mali ye a bɛn'o segin a nɔ la. nin waati na an bɛ an kunda Mali marabolo kunnafoniw kan ni Kanja Tarawele ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya na Tomiya dugu kɔnɔna na sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 12 san 2022 ma marifatigi dɔw kɔni ye manjango ye telefɔni yɔrɔ dɔ kɔni na tiɲɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin ma marifatigi ninnu kɔni nana moto de la yanni u bɛ nin telefɔni yɔrɔ in kɔni na tiɲɛ fɔlɔ u ye nin yɔrɔ in lakɔlɔsila n'an kɔ ma ko gardien u ye o kɔni na sunɔgɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'u ka tiɲɛni kɛ yanni nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni bɛ lacɛ nin maa ninnu kɔni fɛ maaw kɔni tun ye pankuru dɔ ye sanfɛ n'an kɔ ma ko hélicoptère o kɔni tɛmɛna dɔrɔn nin maa ninnu kɔni ye u ka nin kɛwale jugu in kɔni kɛ manjago dugu kɔnɔna na Tomiyankaw fɛ yen nɔ Segu mara la n'an bɔra Segukaw fɛ yen an b'an kunda Gawo kɔni kan sanuya baara kɔfɔlen dɔw kɔni sigila sen kan sibiri tɛmɛlen Gawokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Gawo préfecture kɔni kɔnɔna min kɔni sigila sen kan Gawo sifinaka dɔw kɔni ka jɛkulu fɛ minnu ka baara kɔni sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɛn ani Gawo marabolo kɔni taɲɛ baaraw kɔni ne ma Gawo préfet kɔni ye nin sifinaka ninnu fo u ka nin kɛwale ɲuman in kɔni na wa a ye weleweleda kɛ jɛrɛjɛkulu wɛrɛw fana ma k'u ka u senda nin sifinaka ninnu kɔni sendayɔrɔ la yaasa bana minnu kɔni n'olu kɔni bɛ sɔrɔ sanuyabaliya fɛ
u bɛ se ka tanga olu ma don n'a nataw la cogoya min na Gao marabolo kɔnɔ. Walasa ka dan sigi bi marabolo kunnafoni na, halisa an bɛ to Gawokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an Songo dugu kɔnɔ. Feerekɛla dɔ kɔni ka remorque kɔni jinina tasuma la sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 16 san 2022 Gao dugu kɔnɔna na. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ma marifatigi dɔw kɔni minnu n'u bugunatigɛ ma dɔn olu kɔni de ye tasuma bila ni mobili kofɔlen kɔni na ni ka nin feerekɛla in ka remorque na kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen jini. Nga fɛn bɛ tali kɛ remorque in bolibaga ani a ka degiden na n'an ko ma ko chauffeur ni apprenti olu kɔni niw kisira. Ni de bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. marabolo kunnafoni tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda kɔkan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. An ka bi kɔkan kibaruw la an bɛ an kunda Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na. Ivoirien ka jamanakuntigi kɔrɔ muso ni o ye Simone Bagbo ye ale kɔni weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka bɛn fɔla sikafɔba la min daminɛna u ka jamana kɔnɔna na arabadon. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a ye jɛkulu sigi sen kan ni o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden gansanw ale ni maa minnu ni weleweleda tun ma kɛ olu ye yaasa olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka ye ni sikafɔ in kɔnɔna na cogoya min na. Ko ni a ta k'a lajɛ Simone Bagbo ye parti jɛkulu FPI maaba dɔ ye min ni a jigi kɔni bɛ sikafɔ kan kosɛbɛ. Nigeria kiiri bulonma maaw kɔni ye Nandi Kanu ni ale ye Biafra Ipokulu maaw ka ɲɛmaa ye ale ka kiiriw baaraw kɔni sonsori fo février kalo nata. Ka sababuya kɛ gouvernement kulu maa dɔw kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko a ye binganikɛ wale dɔw kɛ. Madrid jamana kɔni bɛ ka ɲini ka gɛrɛ Maroc jamana na ka d'a kan salongo furukufuruku kɔni cayara ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ka sababuya kɛ Ibrahim Gali ni ale ye Polisario kulu maaw ka ɲɛmaa ye o ka furakɛliw ye Espagne jamana kɔnɔna na. Min ye Espagne masakɛ ni o ye Philippe VI ye ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ale ni Maroc jamana kɔni bɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kura. An bɛ a kuncɛ ni Uganda ale jamana ye. Novembre kalo tile 30 tɛmɛnen Uganda fintigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ Congo ale jamana kɔnɔna na. Cogoya min na u bɛ se ka Bamacukulu ADF kulu maaw kɔni kɛlɛ minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kivu ale kɔrɔnya fan fɛ min ni u tun bɛ Bamacukɛ waleya ta ka ɲɛsin Uganda jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba ni o ye Kampala ye. hali bi an sogolen bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a cari i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba sabanan na min ye ɲɔgɔndan ye o kɔni boloda la gouvernement fɛ lɔgɔli karamɔgɔw yɔrɔ minnu bɛ ni jɔnjɔn b'u bolo ka bɔ kalanso la min bɛ wele ko IFM ani INSIP fo ka taa se lɔgɔli karamɔgɔ minnu ye lɔgɔli karamɔgɔ jɔyɔrɔ fa k'u to baarabilan cari la o ma 15 ni 300 olu bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye ni ɲɔgɔndan kofɔlen na wasa hali bi ka faamuyali sɔrɔ nin na Sɛki Kulubali an ka jɛ an ka kɔrɔfɔ lamɛn. ɲɔgɔndan min kɛrɛnkɛrɛnnen don lakɔli karamɔgɔw kama n'a m'a fɔ ma ko fonction publique de collectivité olu baaraw kɔni bolo dalen don yaasa ka se ka lakɔliden karamɔgɔ caman kɔni ta nga ɲiningali min bi sen na o de ye k'a dɔn waati min na ni lakɔli mɛtiriw kun ye baarabila kɛ 2020 waati ninnu kɔni na ka sabu kɛ u ka hakɛ dɔ labatubaliya ye o min ni sariya ye a d'u ma o waati la jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kun ye maa wɛrɛw ta yaasa olu na se ka kalan kɛ denmisɛnninw kɔni kunna n'an b'a a fɔ ma ko volontaires olu kɔni bi t'u jɔ ma 15 ani 60 bɔɲango kɔnɔna olu kɔni kun bɛ ka denmisɛnninw kalan waati min na ni lakɔli karamɔgɔw kun ye baara bila yala olu kɔni ka ko bi kɛ cogo di ka kɛ ni nin ɲɔgɔndan in ye o min kɛrɛnkɛrɛnnen don lakɔli mɛtiriw kama sabula olu ka jate kɔni na maa minnu sugandira n'u bi t'u jɔ ma 15 ani 60 bɔɲango la waati min na ni lakɔliden karamɔgɔw kɔni kun ye baara bila k'o baara in kɔni to sen na a man kan jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔndan wɛrɛ boloda o min kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don lakɔli mɛtiriw kama. Nin ye bataki ye an bolo ni ka kunnafoni kuncɛ ni a ye ni an dusuma kasayalen don kosɔbɛ ka da kan min ye général de division Sulemana Yakuba Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bebel gendarme tun don ni a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la baarako la an tanyana ni ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 18 san 2022 banbatɔ in a kɔni tun ye jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ ala ale jɛɲɔgɔnba ye an ka jɛ an ka a ka kɛtaw lamɛn.
Suleiman Yakuba Sidibe ni ale kɔni tun ye maa cɛsirilenba ye an ka jamana kɔnɔ. Ale kɔni bangena ka kɛ ni mɛkalo tile 24 san 1949 an ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔ sa. An ka finitigilakaw ka kalansoba min bɛ yen ni a bɛ f'a ma ko Emiya, ale kɔni tun ye o 4e promotion maa dɔ ye ka fara an ka jamana kuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni bɛ ko a ma ko ATT. O tɛmɛnen kɔ an ka ni maa cɛsirilen kɔni sa, ale kɔni ni ATT kɔni bolo di ɲɔgɔn ma kɛ fanga jaso min kɛra san 1991 na an ka jamana kɔnɔ. Min senfɛ ni a kɔni tun bɛ o furancɛ fanga maaw la. O tɛmɛnen kɔ a kɔni sugandira ka kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw kunkan ko kɔɲɛ ɲɛnɛbɔli ma ka bɛn ni utukalo tile 26 san 1991. Suleiman Yakuba Sidibe ale kɔni tun ye maa ye sa an ka jamana kɔnɔ min kɔni sugandira ka an ka jamana jɔyɔrɔbaw kɔni ka o plasiw di a ma, ni o dɔw bɛ tali kɛ jamana lasigidenw fo ka taa se minisiriya plasiw. A kɔni ye o caman sɔrɔ. San 2001 a kɔni sugandira ni ka kɛ ONU ale ni UEMOA maaw ka rapporteur de la commission ye. Min baaraw kɔni senfɛ ni bɛnkan kɔni sɔrɔla ni ka bolonɔ bila sɛbɛn na a bɛ fɔ min ma ko accord de sincité. O bɛ tɛmɛnen kɔ lakana o bunankun kan ni a kɔni sugandira ka kɛ lakana minisiri ye san 2002 fo ka taa se san 2004 ma. Général de division Suleiman Yakuba Sidibe ale kɔni tun ye an ka kalanso min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko école de maintien de la paix. Ni a kɔni kɛra o ɲɛmaa ye sa mɛkalo ka kɛ ni san 2007 ye. Min baara kɔfɛ ni dɔ kɔni farala a ka jala kan o san 1 ale kɔnɔna la fo ka taa se san 2010 ma ka kɛ ni octobre kalo tile fɔlɔ ye ni dɔ kɔni bɛ ka fara Suleiman Yakuba Sidibe ale ka jalaw kan. Cakɛda min bɛ yen nɔ ni u ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana sirabakanko olu lakana baaraw ma, a kɛra o fana ɲɛmaa ye min kɔni kɔfɛ ka sanga ni janvier kalo tile 18 san 2022 ni Suleiman Yakuba ala kɔni ye ale ka kalifa minɛ ale la. Wa maa kɔni tun don maa min kɔni ni gafeko kɔni tun ka bɔ a bolo kosɛbɛ, sabula a kɔni kun dɔnnenba don an ka bɔlɔlɔw sanfɛ ka kɛ ni a ka gafew olu kɔni sɛbɛnni baaraw ye. Badabada dali ala ka o nɔgɔya Suleiman Yakuba Sidibe. An bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la, ala ka jiginyɔrɔ bɛɛ arijinɛ ma. Hali bi an bɛ lase kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye Elhajɛ Ibrahim Bokar Keita. Ale kɔni ka janaja bilala sini juma la ni ala sɔnna. An bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Nin de bɛ dansigi an ka kunnafoni na. A k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.